Aw ni ɲankuma, komi an yɛrɛ bɛɛ b'a kalama ka ban, n'a ma ɲɛ kɔni k'i bɛ tobili kɛ, i man ka ɲinɛ i fari fana kɔ. Bi ta, n bɛna gommage dɔ yira aw la min bɛ kɛ fari fan da naani bɛɛ la, ne yɛrɛ tɛ fama min ma abada. Aw bisimila. Waasa k'an ka farikolo fan da naani gommage dilan, an mago bɛ se jabi ma. Ko wɛrɛw bɛ jabi la min di bilenya in dɔrɔn ye. Farikolo ɲuman sɔrɔli, a gundo dɔ bɛ jabi la. An mago bɛ se nemurukumuni fana den dabadɔ ma. An b'o tigɛ k'o ji bɔ k'o k'a la. O tɛmɛnen kɔfɛ, an bɛ ji wɔlɔkɔlenni suuru a la k'a n'o ɲagami ɲɔgɔn na kosɛbɛ. Waasa a manamana ka dɔ i fari la kosɛbɛ, i b'i goro fu la fɔlɔ k'i jɛ. I mana n'i sanango, i bɛ sɔrɔ k'a ta k'a kɛ k'i fari minɛ k'a tereke kosɛbɛ. I b'i sigi n'a ye dɔɔni ɲɛgɛn kɔnɔ miniti 10 bɔɲɔgɔnko. Miniti 10 tɛmɛnen kɔfɛ, i bɛ se ka safunɛji ta k'i fari sanango n'a ye waasa jabi kasa kana na to i nɔfɛ. An ka nemurukumuni forokow, an t'olu fili. An b'olu kɛ k'an dɛgɛ sɔɔniw tereke kosɛbɛ. O fana bi sɔɔniw jɛ. A yɛrɛ b'a dɔn tobili baara kɔni, sɔɔniw bɛɛ bɛ to ka fin kuma dɔw la. I b'o kɛ k'i sɔɔniw tereke kosɛbɛ. A b'i sɔɔni fara kɛ pasi pasi. Ni jɛ in jɛra i ye, i bɛ se k'a keleku i ni maanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ makɔnɔ, k'aw ni hɛrɛ bɛn.